bi video be kuma jumɛn avec kuma san yɛlɛma kan n'o ye 31 ko ye. Donc an bɛna kuma san yɛlɛma. Karamɔgɔ ni karamɔgɔ mun nana sigi ko 31 haramuyalen don a ka kodɔn man bon. Anniversaire o ye ala wale ɲuman dɔn de. Donc ni san yɛlɛmana ka san yɛlɛma fêter o ye ala foli de. Ka san yɛlɛma fêter o ye ala wale ɲuman dɔnni de. Mɔgɔ caman bɛ minnu banana a ye sɔrɔ kɛnɛya la e ye san yɛlɛma fêter i ye ala wale ɲuman dɔn. A y'a sɔrɔ la i ɲɔgɔnna si ɲɔgɔnna caman sara e y'a fêter i ye ala wale ɲuman dɔn de. I y'a faamuya wa? Ha? Adamaden I ye si o si sɔrɔ dɔ sara ka sɔrɔ a ma s'o ma. I ye si o si sɔrɔ dɔ sara yan n'o si tɛ. Donc 31 tɛ se ka haramuya a bɛ dépend 31 kɛcogo la. 31 n'o 31 tɛ o dɔlɔ min ma ɲi n'i taara i fa dɔlɔ la e de ye dɔlɔ min. I y'a faamu 31 n'o 31 tɛ o jɛnɛya ma ɲi n'i taara i ta kɛ jɛnɛya ye e de y'o kɛ. 31 n'o 31 tɛ o malankoloya ma ɲi n'i taara i ta kɛ malankoloya ye e de y'o kɛ. 31 n'o 31 tɛ. N'a fɔra mun ma ɲi o de ma ɲi silamɛya kɔnɔ mais 31 tɛ se ka kɛ dɛ. Jésus ma 31 fêté. Jésus ma 31 fêté a b'aw ɲɛna ko 31 fêté ye chrétien ye. 31 fêté tɛ a tɛ Bible kɔnɔ. Jésus m'a kɛ, Jésus ka discipline m'a kɛ. Anw ne tubabuw de y'u ka jate daminɛ 31 na donc maintenant n'u ka san yɛlɛmana ni anw minnu bɛ k'olu suit anw bɛ san yɛlɛma n'anw fana tɛ kɛ fitiriwaleden ye k'u ka kan fɔ k'u ka kan kalan k'u ka san yɛlɛma k'e t'o kɛ o tɛ nafigiya ye. Parce que silamɛya tɛ arabuya ye. Silamɛya tɛ parce que arabukan don. Silamɛya tɛ parce que arabuya don. Silamɛya tɛ parce que nin man di silamɛw ye ani nin haramuyalen o tɛ kelen ye. Nin man di ne ye silamɛ ye ne de tɛ nin fɛ o tɛ se k'o haram. Ne bɛ silamɛya taabolo mun kɔ o taabolo tɛ nin ko in dɔn o tɛ se k'o ko haramuya. Parce que de un d'abord san yɛlɛma tɛ se ka haramuya n'i ko k'i ye silamɛ ye dɛ i tɛ se ka san yɛlɛma haramuya. Parce que san yɛlɛma a bɛ i ko anniversaire de. Anniversaire mɔgɔ si tɛ se ka anniversaire haram o silamɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ. I y'i tɛgɛ minɛ i y'i tɛgɛ jigin i kɛra siti i kɛra sayata i kɛra tɛgɛ minɛla ni tɛgɛ jiginna i tɛ se ka san yɛlɛma haram fo ka diɲɛ wuli. Parce que n'i k'i bɛ san yɛlɛma haramuya i bɛ kafiriya de fɔlɔ silamɛya kɔnɔ. Parce que de un d'abord san yɛlɛma mɔgɔ an ka ta silamɛya fɛ anniversaire bon i ka san yɛlɛma de o. Bon donc o ye e kelen e ka san yɛlɛma ne bangera nin na o san yɛlɛmana o kɛra kalo mun na o kalo sera o don kelen sera ne ye si dɔ sɔrɔ ne bɛ ala wale ɲuman dɔn o ye ala dɔn de ye fɔlɔ yɛrɛ dɔn don arabukan na n'i y'a sɛbɛn faransɛ la n'i nan'i jɔ ka arabukan kalan ko bisimilahi rahmani mais ni mɔgɔ min y'o sɛbɛn faransɛ la ni mɔgɔ min ye tubabukan fana kalan n'o nana jɔ ko bisimilahi rahmani mais est-ce que aw bɛɛ ma kan kelen de fɔ wa donc kan tɛ se ka haramuya sɛbɛnni tɛ haramuya kan tɛ se ka haramuya ok aw mana wuli dɔrɔn k'aw b'a kɛ i n'a fɔ arabu aw si tɛ arabu ye. Mɔgɔ si tɛ arabu ye, a si tɛ arabu ye, ne bala ko tɛ bilahi talahi manden golofima si tɛ arabu ye, an bɛɛ ye farafindenw ye, an bɛɛ mɔkɛ n'an kulomasamaw a bɛɛ farafinden i b'an bɛɛ sen i b'an bɛɛ ko k'an sananko i y'a faamuya wa an bɛɛ faw ye farafin ye an bɛɛ mɔkɛw ye farafin ye an bɛɛ kulomasamaw ye farafin ye an bɛɛ bɛnbakɛw ye farafin ye an bɛɛ bɛnbakɛ kɔrɔmaw ye farafin ye taabolow ni i y'a faamuya wa seli minnu nana ni silamɛya ye bonya dɔ dara olu kan ni mun ma kɛ hayidara ye olu kɛra dɔ ye mais an bɛɛ ye farafin manden ne bala ko ten tɔ i ye hayidara ye kɔrɔ foyi t'a la i b'i ka muhamadu ka baarakɛta kɛ manden jeliw y'i bonya ok Aïdara a kɔrɔ tɛ waraba ye arabukan na waraba bɛ wele ko asadun billahi talayi kɔrɔ foyi tɛ waraba la ko asadun donc ni e tɔgɔ ye ko asadun arabukan na donc ni arabukan na n'i tɔgɔ kɛra asadun ye donc sisan nɔ waraba i tɔgɔ bɛ ko ye anw fɛ yen arabuw ko asadun waraba ma anw ko waraba mais a bɛɛ tɛ waraba de ye ni arabuw ko k'a ye na ni asadun ye n'aw nana ni waraba ye ni mandenkaw ko k'a ye na ni waraba ye n'aw nana ni waraba ye mais waraba a bɛɛ tɛ waraba kelen de ye donc n'a sɔrɔla ni asadun kɔrɔ ye ko waraba donc Aïdara i bɛ kɛ Aïdaralakaw bɛ kɛ waraba de ye farafinna i tɛ se ka kɛ foyi ye waraba ko kɛ mori bokɛbali ye i tɛ se ka ne kana balaba ka kuma wuli sitan den toro yirijugu feere a dan bɛ yen a dankisɛ bɛ yen a dankisɛ dan bɛ yen ne de y'a dankisɛ dan kumakisɛ kumaba di i ka misɛn karamɔgɔ ni jatɔ bilahi i ka misɛn i ka ala ɲɛkɔrɔ
i ka mise Muhammadu ko kikiya fo la sallallahu alaihi wasallam i ka mise manden ladala i ka mise hakli juru chanini na i ka mise diɲɛ dɔnni na i be se mun na o de ka sura in kalan ka tu i ka bloku in na yen nɔ i y'a faamuya wa san o san misiginin kelen dɔnkilinin kelen taabolo kelen i y'o faamuya wa sabu jamana jara dɔnkili filanan sabu jamana jara sabanan sabu jamana jara Gimba ani Michel i ka misɛn tila k'i nɛgɛ i ka joint min muru de be mɔgɔ caman fa wulila u b'i nɛgɛ i ka joint min n'u y'a dɔn u y'i ka wari minɛ e bɛ fɛ i n'u ka wurudi kɛ u b'a fɔ k'a maɲi dɛ ko bɔn i ka nin furakisɛ in ta fɔlɔ a maɲi dɛ i ka joint min fɔlɔ donc u b'i nɛgɛ i bɛ joint min n'i ye joint min n'i kelen y'i sigi bilahi k'a sɔrɔ hali ma taa mori fɛ i bɛ fɛn dɔ ye fɛn mun n'o t'i ka yeta ye n'i ye cocaïne min i bɛ fɛn dɔ ye fɛn mun n'o t'i ka yeta ye n'i y'i fa i bɛ fɛn dɔ ye fɛn mun t'i ka ko kɛta ye olu de b'i nɛgɛ ka sɔrɔ k'i ka wari minɛ n'i kunkolo pétera u bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko jinɛ ye fa du la jinɛ ye fa don mori o mori la a bɛɛ bɛ joint min jinɛw ye fa don soma o soma la a bɛɛ bɛ joint min fa donna denmisɛnnin fɛn o fɛn na jeune fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ joint min fa donna fɛn o fɛn na France a bɛɛ bɛ joint min fa donna fɛn o fɛn na Afrique kɔnɔ a bɛɛ ye joint min na a bɛɛ ye drogue ta la